muso surasi muso dɔrɔn tɛ hali civil muso tɔnkulu bɛɛ n bɛ welewele min bila bɛɛ ma aw kana sɛgɛn musow tɔgɔ de ko sɛgɛnbali ɲinanbali an ɲɛ bɛ transition in na ninnu nan'u kalifa musow de la an bɛ ko o ko la ninnu kalifa musow de la musow ka ninnu minɛ n'u tɛgɛ fila ye vraiment ninnu kalifabaga ye anw musow de ye donc anw musow de bɛ se ka ninnu sankɔrɔta n bɛ wele min bila musow ma nin ko in n tɛ fɛ ka kɛ muso si kɔ muso bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka t'i tɛrɛnba la mercredi wulada an ka taa ɲɔgɔn na nisɔndiya an ka yɛlɛ ko diɲɛ don ka ca ne ye madame Kulibali Fatumata Keyita dites-moi ne ye Kati ka musokuntigi ye an bɛ fɛ k'a yira surasi muso veuve anw bɛɛ ye kelen i cɛ banna o i bɛ activité la o a bɛɛ ye kelen an n'olu de bɛ fɛ ka balontan kɛ surasi musow contre veuve an bɛ fɛ k'o farikolo ɲɛnajɛ kɛ surasi musow ni veuve fɛnɛ ka boli ɲɔgɔn dan boli dɔɔni kɛ mercredi don kalo tile 21 22 hukumu kɔnɔna na an b'a kɛ stade Vincent na tɛrɛnba la cɛsa bagatɔ cayara an bɛ fɛ k'a yir'u la k'u tɛ musobaga ye k'u hinɛ d'u yɛrɛ la olu hinɛ se ka d'u yɛrɛ la ka anw balolen to yen an de n'olu b'an hinɛ bɔ ɲɔgɔn na a donni kama an mɔgɔw bɛ content u bɛ content anw yɛrɛ bɛ content u b'a dɔn k'anw fɛnɛ hakili b'olu la k'olu tɛ mɔgɔ ye o hakilina de ye n bila nin na n b'a fɛ Mali surasi muso bɛɛ k'a ta Kaye Kidali muso bɛɛ hakili ka to cɛsabagatɔw la u ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ an bɛ Ala fo ka waleɲuman dɔn ka sɔli kɛ rasulu kan vraiment dɛmɛbaga fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn o y'anw yɛrɛ cɛw an balimakɛw n'o ye surasiw ye parce que minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ ni surasiw ma sɔn an tɛ se ka foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ surasiw tɛmɛnen kɔfɛ an yɛrɛ an kɔkɔrɔdonba belebele o ye chambre des mines président ye n'o ye Abdoulaye Puna ye vraiment n bɛ fɛ k'a fo nin yɔrɔ in na anw bɛna vɛni fini min don an kan na ka ti surasi muso bɛɛ ale de y'a ɲini ka d'an bɛɛ ma vraiment an b'a fo ka waleɲuman dɔn n ka foli belebeleba bɛ jɔnni fɛnɛ ye tugun o ye Komana ni zone ye Ɲanzari Sanogo n'o y'an ka Komana ni zone ye Kati Komana ni zone an ka Komana ni zone ɲuman foli belebeleba b'a ye musow mana wuli su a bɛ wuli su musow mana wuli tile a bɛ wuli tile n b'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a Sanogo vraiment ni foli ka kan yan n'an bɔra la an bɛna an ka service social la service social des armées vraiment service social ani doniba ta aw de ye surasi musow ta k'u da aw kɔ la ka veuve ta k'u da aw kɔ la k'aw bɛ se ka ko kɛ aw ni cɛw yɛrɛ an bɛ ko la aw de sɔnna n'aw ma sɔn an tɛ se k'a kɛ vraiment aw ni cɛw ni baraji san caman an ka nin kɛ an ni cɛw yɛrɛ vraiment merci minnu tora front na Ala ka bada dali nɔgɔya olu ye anw minnu bɛ yan Ala k'an bɛɛ ɲuman bɔ hali bi Ala k'an mɛn nin na an k'an jateminɛ mɔgɔ jugu cayalen don maramafɛn ko cayalen don hali n'a ye maramafɛn y'an denw bolo an k'a ɲini an ka maramafɛn minɛ olu la n'an sigira mɔgɔ la an k'a ɲini an ka se finitigilaka dɔ ka yɔrɔ kɛrɛfɛ an ka taa bila yen n'an sigira cɛ fara muso kan n'an sigira mɔgɔ la an ka taa yen nɔ pour que ka finitigilaka ninnu dɛmɛ ninnu bɛ baara min na Mali kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko ne tentigi musow tɛ dɛ ninnu nana de k'an ɲɛ dayɛlɛ an ɲɛ de tun tugulen ninnu y'anw ɲɛ dayɛlɛ tentigiw y'anw ɲɛ dayɛlɛ